sarama papa CAMARA. I togo be Mali berida. No go gundo jumere be bole bo fonyena. Mimi soli. Ibe ne ka gundo do wa. Ne ka gundo flani. Ni de do re nyebe ntogola. Awo. Soko King. Wala nda Soko King. Ngano fiesa. Nyebe na wale jume. Ne Soko Maxi. Wala Soko King. Ni ni ndoni nge jila ko dilango ba. Kan ndoni nge buru kono. O ga chala fami enu de sana maka akina nyuma na ka kodon ibisi nga ko yote. Jele nyale ni farale mauga Soko King. Endu saramani jaranye sa Soko King ale nyogonte. Akadi avec burula ou avec café fenena kami. Découvrez Choco Quick, la meilleure boisson chocolatée, multivitaminée pour le petit-déj et le goûter, qui vous garantit du punch, du tonus et de l'énergie. Un délice 100% pur chocolat. Choco Quick, un produit PFI. Mamadu Rasulullah Masala ya uzoka bakula Walai sherifu bangera Maiga nyama de odo nye chocolat misa ife ya no ye choco maxi kurama ban nama ban a 1 kilo dodian ana 350 grammes ani 500 grammes kele a fitini fene faraga mbe mungo belawa ne buramso wuli o ba fa ko ka dodama demsanu nga chocolat dunye tien nga ne ka sokono ma shite fala ka dam ne mburangela mburamso ko kere wuli ay doke buru kono ka dia matene refenema angwani bedwa uke munu bina ni choco maxi ye akana dese mbalima muso ati dese choco maxi vitamine belajele be ka nyanzora konnana vitamine A B katabla C la choco maxi afireta be jamana ifanda nani belajele la alimentation ni boutigu belajele la nga camion va sanda yoro kele établissement Bakoroba Dabo et frères olu flene bozola boutique numéro 163 rue 167 negajuru 20 21 91 09 66 73 57 47 76 21 33 33 Choco Maxi chocolat ko dado ite ale nene ninga dore nege mine bangena wara bangena noro jigi srifike Eluke abina ni Suleiman Duma nke kanyine se Islam subela jelema ambo de fo ko furate jena ni sabalite ko saya fene kale fura ilimaniyaye jena tige jela manaka ke ambulo fin du manye ko jotu bolo kana kate ko ka galon tige wala sai ka balo gago kana nyine de ko saya kera ma wajibi sabula laba o dogole me auna awo do fogoyi ko yana nga joro la kanga la bane aunga to ka joro daro la ninga daro ni ko de bi laba ko arjina ni jangaba e friend nanye aunya soro ga foko arjina o yudu sugu nyumande ko dusugu njugo o de jangama e netelman bayin atoko ko shukriya koro kini che to ko merci auka aterba afta fisi sadani o de beni silman bayna kafara anu pankerka kase arasi agino tiri o beni silman bay ka blaga di oma sir sara ale fene activité kuray abene silman bayna shukriya ko je wati fitini anga nyuwa mine awati kumurin konnana me ankele na bela jele ka do ka fo ko je ko abi bampewu Mr. Jingal ini sokoma.
a doi cɛkɔrɔba wele a ɲɛ t'a tigi la ko monsieur Jindal i ni sɔgɔma ko monsieur Jindal i ni sɔgɔma kawo tiɲɛ don k'a bɛna ni gâteau ye anniversaire gâteau n fa ka san 60 anniversaire a tɔ tile damadɔ k'a tɛ tɛmɛ tile 8 yɛrɛ kan an bɛn'o anniversaire kɛ n tɛ ko an nana ni décorateur ye ko bi yafa ma dɛ ne ye retard dɔɔni ta a k'i nana k'a diyara n ye a ko ne fana ye retard dɔɔni de ta madame ko ye a ko n y'a dɔn a bɛna mariage ba de kɛ nin ko in na ko mariage tɛ koyi ko anniversaire de do dɔrɔn ko nin ye anniversaire dɔrɔn yankaw ye sa ko ne bɛna n fa ka san 60 anniversaire baaraw de kɛ aw ka anniversaire yɛrɛ a bɛ kɛ waati jumɛn a ko a tɛ tɛmɛ tile 8 ɲɔgɔnna kan ko kuma aw bɛna Londres bɛɛ lajɛlen de dilan nin ko in na sa wa a k'e ko cogo di a k'e ma ne faamu wa ko ne bɛ nin dugu in na a ka ca san 20 ni kɔ ye ayiwa ne ma nin ɲɔgɔnna baara ɲuman ye ma nin ɲɔgɔnna baara ɲuman n tɛ fɛ k'a kɛ ko ka waatiw yɛlɛmana k'o tɛ kelen ye o waatiw la ne ka baara ye min ye n bɛna décoration dɔ kɛ i yɛrɛ bɛ nisɔndiya kosɛbɛ ko min ka gɛlɛn ne ma dɔrɔn a kɛ ɲuman ye dɔrɔn ayi ko ne ye baara in kɛ t'a ɲɔgɔn ye ko ma k'e bɛna kɛ cogo di ko décoration min ɲɔgɔn tɛ dugu bɛɛ ayiwa a ko docteur ni ma tension lajɛ ka jɛ ne dalen tɛ n yɛrɛ la nin waati in na a ko k'i bɛ kɔgɔ bila ko ne bɛ kɔgɔ dun dɛ ko ne kɔni ne bɛ n ka dumuni bɛɛ kɛ a ko k'i ma ye i ka lajɛli yɛrɛ ka fɛgɛ Dujal i ka lajɛli ka fɛgɛ fanga t'a la a ko kuma ni ka lajɛli ka fɛgɛ n bɛna kɛ cogo di n bɛna tɔrɔsi baw ta wa ya ni y'a terikɛ de ye a ka docteur do fɛnɛ ni ne b'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a ko n bɛ ordonnance dilan ka d'i ma n'i sera ka min k'a cogo la a ka ca la a ko i m'a ye ne bɛ fɛ ka to ka échec de jouer a ko ne bɛ min f'i ye n'i bɛ échec jouer i b'i jija ni ɲɛnamaw ka jouer o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye kɔkɔ bila i kan ka fɛn minnu kɛ o bila i ni ɲɛnamaw bɛ to jouer la a ko i m'a ye dɛ fura nɛrɛmuguma bilenman nin si tɛ ne kisi a ko i m'a ye ne terikɛ ye dɛ nka ne bɛna dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ ɲini ne ma d'a la ne b'i ka baara dɔn a ko n'i ko ten gan kɔni bɛ min gɛlɛya e ma i jija i ka furaw la min mana f'i ye k'o kɛ a ko i m'a ye i ka cɛ b'a la k'a bɛ dɔgɔtɔrɔ kura ɲini a k'i sigi an ka dumuni kɛ an ka daraka dun ko nin bɛɛ ye aw ka daraka ye wa ne ka cɛ bɛ se ka kɔgɔ bila cogo di a bɛ se ka sukaro bila cogo di aw bɛ nin bɛɛ lajɛlen de labɛn ka d'a ma wala aw de fɔ ne ye ko Amadala n'a ka tension wulilen tɛ bon ne yɛrɛ kunkolo bɛ ka wuli denmuso fila in kelen bɛ ka décoration de kɛ ko fa ka san 60 kelen bɛ di maquillage de la ɲɛnajɛ min tɔ ye tile 8 ne yɛrɛ kunkolo de bɛ ka wuli denmisɛnnin fɛ ko n ye fɛn bɛɛ lajɛlen lajɛ n mago bɛ fɛn fɛn la ni Ala sɔnna a ma décoration a bɛɛ bɛ kɛ ko ne bɛ fɛ ka patron yɛrɛ de ye quoi ya ka k'a yɛrɛ filɛ nin ye ko ne bɛ ka n ka décoration bɛɛ kɛ a ko Jindal don ayi ko e tɛ Jindal ye koyi ne de ye Jindal ye ko ne yɛrɛ fana tɔgɔ Jindal k'i m'a faamu koyi
ya ne uyar jindal de a fla be to jindal mais différence de manu anje you are Jindal. Yes sir, I am you are Jindal. wala ne uyar jindal de ako mene soni re on jindal nu ye to ko bade dama kan so ban jo kan na folo ban so na folo jindal ka ba bebi so ye to ko de dama vraiment mi fo re de ah ko nga dubai ah d'accord ko papa kanga tanga bara to nya fiye bara munun kanga ke अरे हमारी बीवी हमसे नाराज नहीं होती है और इन्होंने ही बुलाया डॉक्टर भट्टा को ये डॉक्टर बोले सो मदे ना kana tension la je bon ko ka cha ko ya shima wole ke wa ya fo de ko avion ko na do ka na sera andro ka bi tile ngala ka ti wole ke सुन के तो ऐसा ही लगता है कि डील हो गई। अरे डील कैसे नहीं होगी, हमारा चेहरा है पर ये आ क्यों नहीं रहा है। wani ya shi sira fe kana ya shi mbele manyana madu sabula chokoroba interge dedo chokoroba ngadana madu abi barake chokoroba ga alijuendo aka birola aka barake rola ne salamu ye demso flanai ale ko ni makiyaji ne labe ombele jele damine ko baba ga anniversary ko to ko etle shege ko kacha o mi labe o sabati kamini sisa Blaningala utame kanu bla sokono baby ka baraka सनम तुम्हारी ब्यूटी ट्रीटमेंट ai wabai na la no fe tanya da tabulo koi ko yani doni jemetla नाश्ता बंद draga dundi maso क्या कहा ya shafa chugo me yake ti min na na dro ama se wole lila men plengana yash an demsan num bela jele mona nyonka alibi chokoroba be aga fura ko la Good morning sir. wati kilena yashina na गुड मॉर्निंग बेटा How are you sir? I'm fine. Deal करके आए वो भी कम पैसों में। ke na di jara yo boy yasha ko kera chugodi कितने में? ke ku ejulu fo 40. ko binani won One more guess. ka ko dogo 39 and a half. this one was doni ko alibi doni wala ani woro this one woro I'm proud of you. na go no so ni yas Wow, wonderful. जीते रहो. ebe na ko imbe do nga do bi sanam yiteli aga tlaga na मेरा सामान ko nga fe ne sama सनम मुझे लगा तुम भाग Mzalo के को नहीं नहीं है आई हो। ago benando sama वो सनम क्या ना कि मैं ना वो मेरा सामान नहीं लाए तो ego emana ne ka fewa वो मीटिंग है ना वो बहुत लंबी चल गई सनम. demse nun de ledo ukoro bara nywanga अरे वाह चिका. akimani sanam ngon tukura yase no fe ibora duguta jana ibora papagati la emana ne samai to ba ni so dialedo ka demse ni nyana jelata आज तो कोई बात सुनाओ तुम्हें. kone tega ni ne ka foige kone ka usimare दोनों
Ah, ko dimsen flying be menyo afa ma. Ka be chugudi. तुम भी बहुत सुंदर लग रही Ah, ke fene chegai bide. जिंदल जी Wa ali video ko la teri me ani demuso flana menyo afa. एक हॉस्पिटल का उद्घाटन है Wala ko ni tlalan na ne fa be ka doctor solo dla ni asa wolon bla de abarala metani yi ibito fene decoration ga baby de pa so kono tayina de no nyana ka be ka doctor so biru ba ke an mom so to kola cancer ba to be to kola san wolon bla ba so aba doctor so ba nga ka bla kola bana ka be na be de fura ga la fu पापा की बर्थडे से अच्छा दिन ko ga baby anniversary mulu no nyana do ibitani ke मैडम जी इतना नेक ako nyana de तो इस ifanyo ko nga do फ्री में करूंगा ga doctor so na ko ka be ma fura ga la fu ai ne re fana bo decoration ga fu de कॉन्टिनेंटल मैडम फील पे जाइए ना agon so ni ka to ko bai हेलो सना बेटा चलो जल्दी ki seria kana aina dugu jara angana duauta aina aina anga duauta wala sa bikaja बेटा पूजा हो रही puja anga duauta anga seli nunu manyini ala ka ere ke wati bela jelela बाय बेटा awa na male taka dugu kono tala बाय पापा papa ale taka baragero tala बाय Even though you are clumsy, but I love you the most. Okay? awa dugu mana je अरे यहाँ तक प्लीज यहाँ तक beri dita ala ke me ka dunu ga chukoro banyi या तू पापा के साथ जा रही है egeni papa dia अपना काम जल्दी से खत्म कर awa kone ta ale ta baragero bene blastra fe ne fene be iritalla meta ekolla बाय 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 पापा Oh, sorry, I love you the most. हमको मत बता demuso flying kada ko sobe Take care. Bye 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 बैठो बैठो यार Bye bye, I love you. बाय बाय कितनी प्यारी बेटी है ko demuso nyimando da kini che God. मैं अंजलि के बारे में wala ne tere sanam ne kame anjeli de ma तुम तो हमेशा अपने ifana kai da anjeli fene akai ne शादी को लेकिन हर साल चली आती है मेरा बर्थडे मनाने और आकाश ne ga anniversary mina ke से तू भी बहुत प्यारी बच्ची है ifane demuso तू nyimando भी चली जाएगी abe mina furu तुम्हारी माँ रह जाएंगे kanen abbato nyana fina 6 महीने मेरे पास रह लेना 6 महीने चीज के पास वैसे भी बहुत टाइम है मेरी शादी में ko ne ga furu ma sere ko ne ma mo go solo folo ये यश के बारे में ko yashi ga chugodi यश यश कैसे हो सकता है ko papa obse ga क्यों नहीं chugodi हो सकता ko muno tike यश को तो मैं जानती हूँ ना इतने दिनों से ko ne ni yashi nyando gamna पहले nga से dogo नहीं होता है ha तो कैसे yashi ne tere dio ko jarabi be don chugodi ko ese ni be mami fe ni ay dro al mata fi singa do यश से डालेंगे बहुत yashi mo go sebe अच्छा। akan And gantere वो भी de मेरे बारे में ऐसा बिल्कुल नहीं सोचता आए हो gana ma dir ka miri ola bon sanam do akadi yashi ko sobe मैंने दिल में छुपाया तुम्हें धड़कन बना के sanam kadai मैंने sanam kelo no ka ko jate mina teriya yi yashi na yi tigi abe miri sanam na wati bela jelena amiri no be mun fai awo ke dongili anga doni na mola tumara sanama तुम्हारा तुम्हारा सनम तुम्हारा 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 सनम ne yashi akili na uye ne muso ɲuman yashi ko k'a ye nin dogo bɛɛ lajɛlen la k'a mara kelen ye ka k'ale bolo seri ye ni o ye sanamu ye मैंने दिल में छुपाया तुम्हें धड़कन बना के मैंने दिल में
छुपाया तुम्हें धड़कन बना के मैंने आंखों में yes akeme ka sana mundugo maula ka dugo auna kamara kelenye ala na kadai तुम्हारा सनम तुम्हारा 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 सनम तुम्हारा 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 सनम मेरे दिल में छुपाया तुम्हें धड़कन बना के मैंने आंखों aya so ka bo o akilina kelenye o de bisanamuna ka fo ikadinyere mangoye inyame ki dugo musonyuma bele gelena ki mara nduzugo na nkelengo so wa ikara ne ka sanamu ide ikara ne ka fe ikara ne ka nisoje ikara ne ka suturai kabene e don domi agara ne ma wasa anin lafiya e wa ayi kunga ne ganyana mala तुम्हारी पनाहों में आके लगा मेरी चाहतों को ako ikara ne ma jigiya e तुझसे है आरज़ू ako e wasa e तुझसे है जिंदगी e nyana maya e तुझसे है हसरत e jigi तुझसे है wa e nisoje e ना कोई मुझसा दीवाना ना कोई मुझसा दीवाना तुम्हारा सनम तुम्हारा yes ya soro mo be ka fe jama mfale magale te foizla aka janyanye ni ko salama बना के मैंने आंखों में बसाया तेरा सपना सजा के दिलो जान से मैं हो चुका हूँ दिलो जान से मैं हो चुका हूँ तुम्हारा सनम तुम्हारा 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 सनम chokoro bayin na jigiya mo bayin ya shi kan waso chokoro bayin de muso kada ko sobe तुम्हारा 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 सनम तुम्हारा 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 सनम That's superb. ako ya shi bora ka femi ira na sambe ni sojiara जो deal किया, that's outstanding. ka fo ibe afere ne do I'm proud of you. ndarila और मैं समझता हूँ हमें ये डील जो है अपने जापान के ऑफिस के थ्रू करनी चाहिए। awa ani no mina afere minge ya shi ake tuko mina tite moka What do you think? Yeah. ama afere nge tuko ritari ya shi ake na Indou is zime always one step ahead of us. ako ni ale de patro Thank you ni very much. Thank you. Bye-bye. nyaro bara mi to yashka akil naina ni haba foto yi आप सोचते बहुत अच्छा है मिस्टर। ha ki ka mere na kai jindal बिजनेस में आपका कोई ibe afere do jindal kuma kan kuma na fe anyete mala aka biro ni ga wonna dele Please, sir. I will make it. ako tefle patron kamana kwana भाई शक एक बार हो सकता है, दो बार नहीं हो सकता। साफ सुनी क्या ako ne bi mangai me tie polo ka ge galwe flana ga galwe wati be ne be mangane अगर का घर में आना मत कर। ni dogotoro wele on nana kana tension jigina de tension yela de ali bi ne bi ga mangai इस आदमी का खुद का ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं होता, हाँ? उसे डॉक्टरी करने na bro dogotoro re ta ga bara dobli करेगा भी। e ma ko mi amita jami शांति नहीं हो भाई। तुमने demijo nye ko nye yela ko ko bua ko ka to ba kuma ga no me ka ti mai oli o ga yela ko de ko yi तुम कब से सोचने लगे ब्लड प्रेशर के बारे में 60 साल का हो जाऊँ आगे। ah go atemene na sambioro soro मेरी साल की हो जाओ हमेशा वैसे ही रहो। akwan ne sambioro soro e to chugo ine la ko yi और जैसे Wow, the academy. बहुत
अच्छे हो Kanga tu nywa mbulo. Made. No Ko de ko doni ta. Ah ko ngoni ori gelala ma. Bo dim so mene da bali bana. Papa ka koina. क्या ये Ko ne mu. Ko yashi na karo dilema. Ko maji bosi bodo ko abe kaba ko de yira mogola. Ya ko ni bi mami fedro ka bo dima. Ko yashi do samima. Ko maji bosi do ko kaba ko de do ko. सिक्का का बिल्कुल ठीक-ठीक तो बना am la jesa. क्या होगा मेरी जान Ko yashi ye friend man dima de. आज पापा भी मुझसे ये Ko papa fene do fone. Ko yashi ne ga sheri. यश की बात कर रहे हैं Ha? Ko yashi ma nyuma ko. खराब हो गया जी E ko muna yashi. दोस्त है Yashi ne teri di. प्यार में नहीं Ha? कर सकती Ko teri ani fede tigele ko. प्यार ऐसे थोड़ी होता है जी Ya ko jarabi bi to ko mna ba do. प्यार Ni be man fe ni ai dro. Ibi singa donte. अचानक और मुझे O ni teri tigele. ये पता चलेगा Bo yashi ne min samane ma. अपने उनके बारे में Donc बातचीत लिखकर miri ti damaro dro femi gadne abayirana. जैसा कि तुम चाहते हो Ni femi gadi dro ibo fo e boati ni dro aboki. मैजिक बॉक्स खोलो तो जवाब मिल जाएगा Menga jabi sorola. ऐसा ही तुझे अपना वो Okay be fe jumen fe. Min kadi afo. O ko mena be fiesa. Min kadi ne. Ne be masugo me fe. Aga ke chenyuma mbai ni ya dro gani soja. वन O ekele. बात क्या करने वाला Ni ya dro aga ke mala fi ale mbai. Ika do nga fo ko problem fo ita fe. O efile. जो मेरी हर बात को समझे Ni ko ko do la tingi ga ko bela jele fa mu ti. O esabai. Bilkul samja. जो मेरे लिए रोज के Wa akili bena wati be. Mami akili bena wati ga de kadonu ga be fe de kenni. ने मेरे साथ कहे वाह क्या बात Wani adama de onye dara ga do ka tinga ni soja ka swaye ti. Waye nunu sebe. Komi yashi asama boati ni na kaba ko boati. Koni ye fe mi sebe ko bla kono kano jabi dima. Anti salamu nga jabi da isa. Oh. Boati ne gitari bode. इसका मतलब Okoro de gitari ba tigi bolo wati be. Akwai koyi ce akwai ke tulati gitar manga yare la. Ke kai ban. Ko gitar manga mi kana mangoro ya ne koyi. Ya do be so yin ko fo be gitar fola. A boîte ni na ga kaba ko boîte ha. Ah, ko ni gitar son kabisa. Kuni jira ke chugodi. Kuni kaba ko ite. Ko wane dama la de. Boîte ni ai mamin ko fo ni ke kelendo. Ko kaba ko de ko yi. Kuni swana fen yi ko yi. An yaro ne sanam tel muso ya da to ko shibani. Aiwa anobe ekol kelena. Ya bu ko bela jere ke nyogon fe. Ni nunu bela jere ni nga bu nyana ka bo yash ko ni anode ka nga furu nyama ko. एक्चुअली मेरी यश से शादी होने वाली है नहीं शादी तो हो चुकी है अब मैं हनीमून पे जा रही हूं Kale ni ash ko yash ko ni tay teriya de. देखो यश यश Ko be ko yash be ko yash. Ni lemme jigi dumonge ka kuma ulase momo wala ta mo fe de balaja. Aiwa wati ne kaba ko mami ko fatina keni. Saboda ni kamalin fene abe gitar do.
fo na nga doni jouer e ka fena ne jarabiye ni ay wa son kelen ni sana mu yito aga sokono ka mangame akele ka kabako boîte ni ndaele ni foli sende kumeka bo guitar mangana mami kumale ka soko fe kabako boîte ndaele li woti ke foli ga noyni sana mu segina abita yoro lai foli kan aduna maula hay mawdu sukumne jama bora fantan nan bela jelela kana maw wasala kan ni soja ni se ni kera wasai mawma hanabi somin di o fana maw wasai o bita fo dusukuna sana mungoni ayi boli yere de koy cogo bela jama wasala sana mungoni asoro kama ni ga war fara nyonga gama gitar folani kama lentara ako laban flani biso ko fana sin amo bla patronne ako mai koni patronne ni ngali ke ni jinda li ibabu kontra hotel badola ko breton ako yash kuna be fanga ta mpaka doctor so ina mega mingi omba to la papier do be anga to nyana bo ibe Andre wele ka nyefa Andre ga numero tibolo di ko atembolo ijo ko madima to roba ga numero ni kuma kan ko 07 175 to roba dun diga fo kuma kan imbe to roba no fe 175 awosere saba wolum la woro binani kire 41 right sir akonya sebe patron chokoro badde bali ban munne benako akilna uchara bo yasku mefe kanani hotel ni la tabula aranu bani sanam che no e chokoro badde muso fulana yi तुम्हारा फोन बज रहा है कोई आशी का टेलीफोन दो के था दो हेलो हेलो पापा यश की कोई खबर है क्या कोई मैं याशी है क्या बेन इन करफे नहीं मैं कोई भी कहती कोई पापा बेटे हम अपने हॉस्पिटल कम था डॉक्टर सोला हम था 12 तोला मैं फ्रांस में उन्हें ब्रिटेन में चल रहा वहाँ क्या कर रही हो एवं मुने यश से मिलना था नहीं यश को बना का काम ही नहीं करना यानी न जे उसको बोलेगा मेरे सामने ना आए अब ना फोन मैं उसे कच्चा चबा जाऊंगी बोल दूंगा बेटा बोल दूंगा को माफ है सनम मनी सोजा कभी तादुरो आई गिटार मंगनी में aka kabako boîte ni गिटार मंगनी में yirala abulla ka ta kamale min foli ka nyini na ya sura tara Britain hotel bayna ni hotel mi ma chama ne bini sigi ka foli kelo bito ka tebe son ku lame ku yere la ni so jiani ngata salamu ya kamale nyebi ay akil na munu fo ayatu bela jelebe ala koni yayi ka ni so jia
ni jama yayi ko jama bi wasa kale ka yere jena yin ngalike kunyana maya iye mundlanga blanenye oyani nyana maya ka kuma lefe ani so jara kasoro ka yira la ka fo kale yere kun kadai wa femi na bo abolo kasoro ko fena to ko dama ni o etana mu kasoro amade dikai mabi femi ngadiye abi fodema sanama sanamu sigile mirila kale kele ani dongli dalai ku be fo yoro dumambo la yoro chenyimambo la ko jawati do la femi ngadi maye inni ba mine kasoro inyama delikayi anana de bula mamoye amani soja ko yani ngani furabulu ni betike ka bandoro abisongana furabulu ni mina bane atoy kele niyo tige duro ay watna ble abo neni mine kateme pembela jelenga ali kateme mefieni samakadla nyere jena wasala kandi soja ya sura femi blanye wasado ni soja do wanje mado sanama akwanga niso jeng mendala kandi mante isara ni foye ni wasani niso jate femi boya bilbilo bay mo kitai ko femi ejie ne ta da enyana nde foye ke minti isabuyi Briton jara ni shu jama bi tegerefo yashi mana saga sanam nyena jara I was dongling jara be jamani so jara
mau bi foto tani gitar tigi hotel Briton dala aywa ala ni terga mi ñoo fa ñeto la abi ka juro bela किबे मुझे मालूम है तीनों दिनों के पैसे निकाला उस मोड़े कंजूस से हाँ कोई जमाना ना कोई फैटी जा रहा इतने सारे लोग थे हाँ कोई जमा फोटोग्राफ ले रहा था तो कोई फोटोग्राफ ले रहा था फोटो थालो वहाँ से धक्का नहीं ये ना मारी फाड़ दे अब आप जागते जागते भी सपने देखने लगे अबे क्या सपने डीवीडी पे मिलते हैं क्या कोई नहीं आई नहीं जमा पाई जा रहे हो चल रहा तू आ गया ऊपर मैम ने पूरा डोंगली दा प्लेट तो अरे पता मैंने कल रात अभी बात ब्लोइंग सपना देखा हाँ कौन सुगरा कोई स्टेडियम में कोई जमा पाई ना और मैंने खाली जिम्मे डोंगली डाला गाना शुरू किया हाँ 40 के 40,000 लोग उसी में मौ बोलो फार्म पे 40,000 कैंडल हाँ निन्यरा इंजरा ऐसा उमा सारा भी कन्नी सोचिया और उस चिलमिलाहट के बीच में वो दिख गई कौन को माकेले में जमाना हाँ निया का फिलली का बेबी वसादी आई का फिलली ने फुएते के लिए यार समीर मैं सोच रहा था को मिला सपने डीवीडी पे क्यों नहीं मिलते कम से कम फ्री से कर सकते यार क्या चेहरा हाँ कहानी लगूं कैसा तू देखना एक दिन जब मैं बहुत के माजे तुम नहीं मायो तब वो मिलेंगे 100% आई प्रॉमिस यार को मुsungu kani akajeleni akafembele kwenye wasai akili tura musungu yadala kusibe femi sana mfene akili turala Briton akili bita gitar tigina abe mobli bolla abe miri awasaleru सनम ननसु हाँ aku koyo ni kaba koyo ni tiga dala koyi kudu anyaye de koyi nyaye anaka gitari ni kama le fo chuko akajugu no be ni ya mine de jara bila de kera fe de mase ka dadin koina ka to koyi kama le ni to koyi Koto nyaro ay komi ati to ko indi do ay wa तेरे के लिखा हुआ है रिकी काम से जा रहे होते तो पीछे से आवाज नहीं देते अरे पीछे से आवाज उससे दी जाती है जो आगे जाने वाला हो और देखना यार तू बहुत आगे जाए हां ako ko ne dana malaka ko bi na ne ta bade ko बस यार इकल दोनों ने का दो ने तो आज मैं ऐसा नाचूंगा कि पूरी दुनिया देख के रह जाएगी ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट साउंड ya dem solo me na ukala dona ya mena kana repetition ni tronke community mai abe guitar fo abe ka don na fara bulu dala na dondo kala ka fara ka koka pro ser bobia wu jate ni wu laje na sanam atel musonya wole ni shivani ako iba ke to le mamo do bolla ko fa ni wole सुन तो क्या हुआ awa atel ge man no fe alibi होना क्या था bata boto ni aga dongoro kala na wati kele na sanam ye mobilijo anyebala मैंने स्टेप कर लिया ako ne me repetition ngoro la स्टेप बड़ा इंटरेस्टिंग था ako kamne ang mega pamu no bonga do yirila awa sanam nyebala la ibora ka entraînement mingi abi ko yira irekiba ko yira terkena nyonyo I'm sorry मैं इन्हें akibi ya fama mega na drone iran terkela ki ka dongulu ka di kuni intara hotel barakla ni ka dongulu ekume ya कभी गा लेता हूँ ko ko to ka tai ne bi dongulu dai wati de मेरा मतलब अगर आप अगली बार कभी भी जाएंगे ब्राइटन में तो मैं आपको shewara di tra barakla na ni ye drone dongulu manda kama सॉरी ka to wa iriki
हाय रिकी। हाय। और मैं समीर। कोने तो बस समीर। और आप? एडू। जी के बोली? जी मैं ये कह रहा था कि अगर आप वो गाना सुनना मैं वे इधर तो रहता है दिन नहीं बात कर दूँगी उच्चा माला में। क्लासेस भी लेते हैं? कि भी दो मुगो कलर दूँगी ला। अब वो मो फने के। फिनल ला। को फिनल बे फाइन में। काय रोमान जाए रे। कि बे गिरिजी बारो रा। निसरा गिरिजी बारो ला दोरो का फरक है दमरो दोरो इप्सिंग आए थे। कुछ है नहीं। काली थी निकाल के दोरो इप्सिंग आई। निसरा दोरो ने भी माउ खाना है। जज दिखेगा। को बे गिरिजी बारो। एब्सोल्युटली राइट। आपको कैसे पता चला? जस्ट गेस। दैट्स वेरी गुड। निसरा अभी जाएंगे। पीछे मेरी क्लासेस है। कभी भी आइएगा? मैं जरूर आऊंगी। कोमिता। अभी मैं चलती हूँ। इट वाज नाइस मीटिंग कोमिता नना सुना मैं सेवरे मैं चिका कलान के रहे ना बहुत अच्छा करते हैं। की भी से दोना कुछ भी हाँ समीर मेरा नाम सनम है। को माफी ने तो बस सनम आई वाच सा चोरबा भी कथा पड़े चोरो हाँ की का दे मैं पैसा चोरबा कुमार का आया ने के जो नहीं कोने शायद कोने भी करे थे कौन सा? कोई मुसाई तुम्हारा एक आशा मैं मृत्यु हूँ तुम्हारी। एक वाची से तुम कोई भी हो गेट आउट ऑफ द कार। हाँ को बोमोलू मोने का जो ने मैंने बांडिया पूरा इन्हें लास्ट था ako gida sayala fona yi ata tega mawati ni ko gambila dane na sita mobli kala rai chama jela mobli jo sorba ka mobli ndu amadili ka ba ay mobli wuri amawuri sorba nyebe muna terebi kana aray chamantela mobli madil kaba torbay alamine ka dibo portu bela jele bloquera torbay mobli ko terembola desera alay wati joka tine joka fen bela jele jo torba sigele me mobli ko wati jole do fiu jole do अब तो विश्वास करोगे मेरी बात काय को मी इदारा ने ना इसे का मोबली wuri ka bo arai jaman jala ne kuma fe ka dana Terente mana akira kabako chokoroba bulu akira kabako itelambolla bulu chokoroba anani joka ka dema laje ubaka anniversary ko kuma na yani tle nani che आपका परिवार बड़े जोरों शोरों से ya kimi ka dema yi ubeki ka anniversary preparation ne ke yani tle nani che eduka wati sera ये सब देख पाऊंगा मैं ya ko kunya bala कितना वक्त है kune ka wati to ay juri ko erifla और बहुत कुछ करना चाहोगे तुम ako nyado erifla ngone bi ko chamange ako abiseka ke to banye bedde mayna ube suro fana duna anye banjelila no ya dem so folo ni anye be tanam ka fara furu muso yin ka ko dem so bi mangana re ki dem so ko ni gembe ka yoro be de ke manganye ube mangande la fambe ko ne be abbe de fe kan ikadan re papa ambe de di fe अरे पापा आप कहीं जा रहे हैं क्या? केम ना तामी
को बारा नफा मत उठूना ने का ने बे फका तोला लेकिन ऐसे कैसे ड्राइवर को एको मैं ये सुपर गला बला दी जानो तो पड़ेगा कौन के लिए मिताबी but you take care of गम्मे पे की अकेले तो इंदे मुसो नुमानी फ्लाई ना कोसवे शेरी इनका ख्याल रखना चोकलबा अबे का मुनु क्या अबुलु मगा देउ ना रे का फेरेला काइरा का वा कदी फोकना labam paina कोई जेओ दे कौन kamana guanedo ko jado bi konyona gauba soro ko do ko bi sayara मैं बच्चों का ख्याल नहीं रखती को मुंबईला चेहरे लाइबा फने का अकेले तो डेमसन तुम्ही तो ख्याल रखा है संध्या के फ्राडा mai dai ओके बिलो डेमसन ना मैं तो जिंदगी भर भागता रहा नहीं nganya ma daga gire na wati temena nyina ma पता नहीं चला कि वक्त nta do wati mbana chuko ne nyina ma I love you very कोई kadne कोई aku yera kadin ai fento gunola ka to suturala sabula chokorobain ma dusu ko tigido bye abika dema na je shin labana ko anwo watu to la ko erifla dobi yele la wati ni ko dobi kashilo wati imanyana maesa natai ko beci kaga adamadiya uchamanci nata dona balma yawla kado furula kado siginyo yawla wati okateli obiteme benyinama on siti dasala fo wati minana tari ta itegama ibi momso ka sola je ba solote ki mo ka sola ba solote ni sa kera on bi kashi on manyira de kashi wa kona nkundu yal sambi ba ma to inde kashi ko jamma chama me kashi de kono ya solo ni nkundu chogoro bay miri jana bi ko sore hay do so imbela jele visiter ka laje ka bantai sali kele me fo kana do kono abela jele la jele ko afe kona बैठो kisi ke ये अस्पताल चुना है तुमने अपनी मुक्ति ai wakie do so ni ta wala sai bi lafiya wai ka do na banga ke अस्पताल है boko peut-être ebolo do so gwansando ne bolo ijita de do के प्रति मेरी श्रद्धा tabula mena damba de la और किस चीज से मुक्ति की बात कर रहे हो तुम mune ba fo ko mina liberté बीवी बच्चों से me fe ki lafiya dima i musoma i kan na foloma हर मोह से iteruma i bolo foma diema तो फिर बनाए क्यों मोह और माया को अगर मुक्ति me ke flo ko fe munu fo ala de ni bela jeleda o me musofo ka diun so ko de ko tamala nu banana ka joro ante suno ko su ante suno ko tile ni kungo bula ka kungo bula o diun mana bunya amma fo ko lubina anta wati mina ko aman sene na fiabo ka bulbuli ke ka mina an faka anniversaire ke bara chama be mi malaba e bina ko ne ka wati sera कुछ ना कुछ अधूरा छूट ही जाएगा ai ko akwa chiti bawo निकल akere bi akere chini जीवन के अंत में मृत्यु akwa ko tiba
मृत्यु के आने से जीवन का अंत होता ko ni saya nana dɔrɔn a bɛɛ de b'i jɔ o k'e bɛ se ka ne ka waati bɛɛ lajɛlen suwazi cogo di ka se k'a fɔ ten ko ne ka waati sera अरे इस तरह जगह जगह पत्थर की मूर्ति बनवाकर पूजा करवाने से कुछ नहीं का होगा fɛn bɛɛ lajɛlen jɔ नहीं जाऊंगा मैं ne tɛ fɛ ka sa ni n ka anniversaire tɛ o tile 4 ma kɛ ne tɛ fɛ ka sa ni o y'a sɔrɔ ni ma n ba ka dɔgɔtɔrɔso inauguration kɛ देखो a ko i m'a ye जन्म के वक्त ही मृत्यु निश्चित हो जाती a ko saya b'i fɔ waati min na i bɛna diɲɛ na e yɛrɛ de ye nin waati in ta munna fura tɛ fɛn minnu na aw tɛ sɔn o ma de कि जीवन और a ko n'o don ɲɛnamaya ni saya cɛ लंबा सफर बनाया है तुमने ne ye dugutaa caman de kɛ और उस सफर में बनते हैं रिश्ते o dugutaa ninnu kɔnɔna na और उन ne ye arun sɔrɔ रिश्तों में ka jɛw sɔrɔ उम्मीदें ka espoirw sɔrɔ ka diyaɲɛw sɔrɔ प्यार ka fɛɛliw sɔrɔ तड़प ka dimiw sɔrɔ ka nisɔndiyaw sɔrɔ ka dusukasiw sɔrɔ और ये सब महसूस करने के लिए bon nin fɛn ninnu इंसान होना बहुत pour que i ka ninnu dɔn f'i ka kɛ adamaden de ye तो भगवान या मृत्यु जो भी नाम है तुम्हारा i mana kɛ fɛn min ye है हिम्मत तुम्हें इंसान बनने की हाँ est ce que e bɛ se ka kɛ ne ɲɔgɔn ye wa adamaden ne ni maaw delila ni muso delila ni n denw delila k'e bɛ n'o farati ठीक है ko n'i ko ten 4 दिन बाद जाए ne bɛ tile 4 d'i ma जाते समय पूछूंगा जरूर an ka taa tile 4 ma जीवन फिर भी अधूरा लगा nka hali tile 4 kɔfɛ e b'a fɔ i ma tila 4 दिन a ko tile 4 हाँ 4 दिन 4 दिन a ko ne ye 4 din d'i ma शुक्रिया a ko i ni ce nin kɛra cɛkɔrɔba in ma wasa ye ala sɔnna ne k'e mankan mɛn k'a sababuya kɛ ko ne sɛgɛnna n fa ni n ba ye a bɛ ala barika da shukriya ko hali ni n ye n yɛrɛ ɲinɛ i kɔ i ɲɛnafin bɛ minɛ mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i ɲɛda de bɛna ɲɛ kɔrɔ i tɛ se ka ɲinɛ i kɔ hali ni n ye n yɛrɛ ɲinɛ i kɔ ɲɛnafin tɛ banna दादा तुझे हुआ क्या है हाँ k'i sigilen bɛ yan mun bɛ yen N.PAPA sarama papa CAMARA i tɔgɔ bɛ Mali bɛɛ de da ne ko gundo jumɛn de bɛ e bolo i b'o fɔ n ɲɛna min bɛ soli i bɛ ne ka gundo dɔn wa ne ka gundo filɛ nin ye nin tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛ bɛ nin tɔgɔ la awɔ Soko King wala n tɛ Soko King ye n bɛ n'o f'i ye sa i ɲɛ bɛ nin na wa nin ye jumɛn ye nin ye Soko Max ye wala Soko King n'i ye nin dɔɔnin kɛ ji la k'o dilan k'o ban ka nin dɔɔnin kɛ buuru kɔnɔ o ka ca la fɛn min ye N.PAPA sanama ka hakilina ɲuman n'a ka kodɔnw ye i bɛ se ka k'o ye ten jɛlen ɲɛlen nin i faralen ye maaw kan Soko King Indou sarama ni diyara n ye sa Soko King ale ɲɔgɔn tɛ yen a ka di a bɛ kɛ buru la wa a bɛ kɛ kafe fɛnɛ na k'a min Découvrez Choco Quick, la meilleure boisson chocolatée, multivitaminée pour le petit-déj et le goûter, qui vous garantit du punch, du tonus et de l'énergie. Un délice 100% pur chocolat. Choco Quick, un produit PFI. Muhammadu Rasulullah, Masa Allah ya
unzoka bakula wala sherifu bangera maiga nyama de odo nye chocolat misa ife ya no ye choco maxi kurama ban na maban a 1 kilo dodian ana 350 grammes ani 500 grammes kele a fitini vene faraga mbe mungo belawa ne buramso wuli o ba fa ko ka dodama demsanu ga chocolat dunye chien nga ne ka sokono ma shite fala ka dam ne mburangela mburamso ko kere wuli ay doke buru kono ka dia matene re fenema angoni be duwa uke munu bina ni choco maxi nye akana dese mbalma muso ati dese choco maxi vitamine belajele be ka nyanzora konnana vitamine A B katabla C la choco maxi a fereta be jamana ifanda nani belajele la alimentation ni boutikou belajele la nga camion va sanda yoro kele établissement Bakoroba Dabo et frères olu flene bozola boutique numéro 163 iri 167 negajuru 20 21 91 09 66 73 57 47 76 21 33 33 choco maxi chocolat ko dado ite ale nene ninga dore nege mine bangena wara bangena noro jigi srifike तुझे हुआ क्या है? हाँ किसी के लिए मैं मुंबई आखिर इस दर्द की दवा क्या है? किस दर्द की सरकार? वही जो यहाँ होता मीठा मीठा से स्टेडियम में 40,000 लोग और उन सब के हाथों में और उन कैंडल्स के बीच में एक मुस्कुराता हुआ चेहरा यार ये वही चेहरा nyada ini kwani apeka na gira nena wasi bela jeni वो गाड़ी है जो तेरे दिमाग से नहीं आती और वो गाड़ी ही है जिसकी वजह से ये चेहरा तेरा नहीं हो सकता aku ngai miri mina nyada ina ne mandala ni miri nyada ti ngai ga miri ela tengi nyagri ba so nyagri ya ti la ya ku ko kanofo बड़ी जोर का इश्क है तुझे इतनी दूर aboni fem jara mai bo mina ni sebede aku ne jara bela gitar ti na yera di अच्छी न्यूज़ लेके agwa iglidi ni fo de nya aku kan ti do no fe मुझे थोड़ा शौक है कबाब में हड्डी aku ne ti ka ji deran jeli ko na kenema ni ai baro mun ngani na na ba fo yin इनसे पूछते हैं कितने नहीं है एक्सक्यूज मी आपको पता है कि रिकी का मैंने कोई रिकी पे सलोनी क्या देख रही थी कॉफी वेट कर रही हूं अरे रुक क्यों गई? ये भी जोमना आइए ना के मैं जानता था नहीं आ गया कि आपसे राह नहीं जाएगी कामना गिरा चुको चुको भी ना ऐसा नहीं कि मुझे आपकी याद नहीं आ रही थी सच बात यारो का फोन ना मैं फिर भी आपसे मिलना चाह रहा था का भी लबा चाहिए ना तो फिर इंतजार किस बात का? अभी जोनो को घर भी खाली है कमरा भी मोटी सोनो सोनो लबे ने नो एक्सक्यूज मी को आगे तो हाय हां विवे टेलीफोन de la madre इधर टेलीफोन की तो लबा टेलीफोन लबा हेलो हां या की माई तुम्हें तो पता है मैं गामी की इनसे गाने में के कॉफी इन्हें ना देना ना बीजी है बिना जोना ओके कांबे बाय ikadi oh I'm so sorry वो yo ya fama de me telephone na isumuru ओए मैंने फोन ai telephone नो वो तुम्हारी बहन ai ndo omso bela fitini क्या हुआ mombe foi ओके ni kote एक्चुअली मैं अपनी छोटी बहन के साथ बात कर रहा था ya gondo omso le na be foro ke wa दो ti पहले de मुझसे उनके बोर्डिंग स्कूल चली गई ga ta la bi le la wa na fi me na सच बात कहूँ तो मेरा भी मन नहीं लग रहा है उसके बगैर Ricky, this is Ricky ne termuso ya to ci bani Hi Ricky, so talks lots about ya you. ko salam ni ga kuma ko kuma be ko kanu ko sa बात पक्की कर ली e kanga ci ko sa wa ti ba ma to ko संडे को मेरे पापा की 60th ko le fa ga san dio l'anniversaire sera me fe ga le primo ne carte d'invitation ni थैंक यू igi jija ikana asu मैं जरूर आऊंगा ko mina de प्लीज थैंक्स igi ikana de Sorba aga sambioro anniversaire a demuso ya di kamale imam no gita tini iriki tanam ni kofle ate beni iriki ni kofle ate beni tanami gamba pamu ka holi mafla bela jere akili binyona
Kani so jai. Riki, abi kata ko ka. Abi kata ko ka foka na yele siraga foka na yele gidron ka Riki besiraga. अचानक ये वसीयत की क्या सूझी आपको? Como não é milagre de gater samad lá, Ako Mrs. Sina, nebna tambi oroso. Amano. जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है. Como aste ka fembe mola itate. हेलो. Como se diz lá? Ah, não koi bidu ika gardi banale. Ai ni nabla Mrs. Sina. दरबार को फोन दो. Ko telefon di gardi. Ale ay kuma kan anani ni mina melaken min kuma na ate kuma kan kele ni adabali bana gardi masakadu o ma gardi ke alewa gardi masakadu o kuma ale adamadin farko tawa ko gardi ke masakadu o kuma ale bi na nema ne saura dimani mumbe ambe na ka charge ne klinani o jira ne makama yana ma da dona kolawa akin la dimande to ba ga akin la chamo ta bi ni abi ani wa abi to abi na de to ba shi me ka kono duro kono mati farqulul bala hanyala jumenta hanyala do ta chorbati nyada min do ganyada inte aw madnai इंसान बनकर आए. ke kira da madiyo आपने कहा था इंसान बनना. e ma figa kuma konnana kama nuko kake adama मैं diyo भी जानना चाहता suno kone ka ninge kone beke ninge na makange adama diye kale je gumi me adama diye ala सिर्फ हमारे बीच. le nani konna na ganga ninge nywande jadi de sutura la ani nywande मैडम जी वो सनम दीदी ने बोला खाना 15-20 मिनट के बाद लगाइए. हां को सला ने बोले लिखे दो तो मिनट आप लग चला नहीं जुमने आया के कहना कि नाम बहुत ट्राई करूंगी उसकी कोना mana kana be ere ma me blanyona क्या हुआ करा aku mbila kan आज तो मेरे साथ में खाना खाएंगे. ko bine ga fe ni jemba ya be ga dumuni ga आज nyaso बहुत प्यारा है ah ki ni sanjile ndo nyana bide ini so ga di bide हेलो सर. ah yes ana na bide do ira so bala o wati kilena kamale ina no come papier beshi ako yashimati o lu shimati de kani तुम यहाँ कैसे आ again na suguri करम ako karam ga suguri मतलब तुम. ko munaina na This is My my wife. wife. ako ne muso ya to tandia Yes. ye yaki Hello. रोहन. kono to uran रोहन. uran farma ये मेरे दोस्त का बेटा है. kon terke farma o deli यहीं पर रहेगा. ka bena tle nan ke ke terke वो सत्यनारायण. to denan farma ke यश तुम कब आए ko yashina na रिकी sanam de bali वो bana चलने से
Surprise? तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो? हाँ पापा। को पापा को ने बात दो कोई कुने डोंग दे ला बाजी लेकिन आपने कहा कि आपका नाम ए मा बका तो हो रहा इसका शायद ए को इरिकिता सुरना हुआ बे इस जानते में समझ दो आप लोग बैठिए मैं खाना लगवा को मैंने 2 मिनट ला दे करना आगा 2 मिनट के जो तुम भी मम्मी की मदद करो को जी बात नहीं सलाम I'll take your leave, sir. ko padrone la bita mina nga bara do la de ko mi ero mambulo shini pour que ko be la jena gambo sula urana ya sta तुम मेरी बेटी सनम को e ke ni dindo to di sana ko ne tale do उसको वो तुम्हारा नाम kai do to ai to lo to मतलब नहीं जानता कि कैसे ko ne मालूम ना ne to do वो शायद उस आदमी को जानते हैं जिसके शरीर में la ne kero no kama me far ko lo ta boti ki de do शायद उसका नाम रिकी था ore to ko ri ki baso याद रखना तुम्हारा नाम रोहन भी है kanani ne iriki anura na men begi to ko ago yar jinal आई एम जिंदा लेकिन अभी अभी आपने कहा था कि मेरा नाम इनका नाम ya kale to ko de jinal रोहन भी ne ura ni iriki बोली kale ko Sir, I want your reactions. ko na kale fo ali चलो I. जी क्या हुआ जादू kina ko go fi ko wati ni ka ba ko wara ke ko ko da iriki ni papa be nyon do ko papa ke ke do de do kun di ka ba ko ko ni ko da de ka ba ko भगवान की ko मर्जी ni से ala ko di wala ko ni ko क्या ke होगा le भगवान की मर्जी से सब ko कुछ ko ba bi da bala ta की मर्जी से तो होता है ना हाँ मामा सब कुछ पता नहीं तुम क्या कह रहे हो चलो खाना ne लगा da ba ni ko du ni la be na du ni ge अरे ये कहाँ चले गए ka ta ni अंजलि बेटा अच्छी हाँ रोज भी कमरा तैयार कर ya ko samuru la be ga de ora ni ma रोज को खाना खिला दे ko sana ko na du ni le ora ma aga du ni ke और अंजलि बेटा रोज के लिए कपड़े रखवा दे kai na ni finindo ya ga bla samuru ko na sumana ko ti bati suno ko abishika miri abishika ani abi boki jo abaga sofle कितनी अजीब बात है ako ko ka ba ko de ये सब हम दोनों ने anya ni peso anda ma ala barkala फिर हमारे बीच दो नन्ही सी जाने आ गई de muso ni manifla ala ina fulo kalfana ada madumbi taga sigina anno फिर हमें महसूस होगा amma ala barkata कि कितना समय गुजर kuni ko impete da tira ranyu anno fe कैसे गुजरा इतना समय kone re ta ni ko non tira sanga teli wati ka teli ni peso ya sababu ya ni sojia ben nale furumuso ni mandi mai fembe di अरे तुमने तो बताया नहीं कि पापा को तुम पहले मैं दिमाग फने की इनने फामी on don नहीं जानता kone ma don kone ma fam भूल गया kone na na तुम्हारी बहन वापस आ गई gi do muso ni शायद ga di क्या तुम्हें क्या हो गया mumbila अरे ko kana duniya furudu na ji blale de jabani blani furudu na ji blale ni na ngate dinani kerefe ebe fueri faulata sabula adama dinte mauta kalama sanam ta kalama ko ye gudu bay ani sugoroba ni nyante ne jingali duhu jera
बेटा चलो दूध पी लो नहीं मामा तो तेरा को नोनो में जो ना लेट हो रही हूँ जब देखो मामा मैं लेट हो रही हूँ मैंने ये सब ना चुको नोनो में चलो मामा इतना सारा काम करना और मैं लेट नहीं हो ऊपर का चावलो वो नोनो में सना बंदा हुआ तो घर पे मिल गई देख तेरे लिए ड्रेस लेकर आई हूँ फैंटास्टिक कलर है ना इवन कूलर है तेरे का तो जवाब दे पापा गाने में से जी तेरे ड्रेस का जवाब ही नहीं ये सब करने के लिए चाहिए फैन पे निकल लाते हैं एनिवर्सरी में नोनो में चलो मैं चल रहा हूँ चलिए कहाँ कहाँ नहीं ऑफिस ए क्या बना कर सब जल्दी आ जाओ पूजा के लिए क्या ना दुआ उठा ना बना करो ना हाँ वाला का दीजा बेगा तबरा करो ना Bye. Have a great day. Bye. को मामा वाला का दीजा को ना मामा आज जरम सोरा भाई सोरा बाबा वो सराय दुआ उकाई Bye, Mama. मामा ने नहीं आया मुझे भाई छोड़ बागा मोबिलो को लो बेटा बड़ा क्या रोला अरे कौन मत जानते को लो कोई चुकोई ना अब आके बेला नहीं मामा ही क्या कर रहे हो क्या काम करता बंद करो सर कोई नहीं ले इधर दबला नीचे Desde Gina de Inoogon, desde Gina la será para yo la. Thank you very much. Thank you. I'm an Irona. Bonjour, Monsieur Gendal. This is the best deal we are going to have, sir. I think this is the right move. Better very well, This is Gato Oran Farma. Roman Varma. Please sit down. Yes, so Placida. So, gentlemen,
मैं पिछले 3 महीनों से क्रिश्चियन एसोसिएट से नेगोशिएट कर रहा हूं। Wakani numina no ame negotiate na kakalo sababo. Bo uga society ula benendo ayrodo firma. वो इस बात को जरूर तैयार है कि हम 40 Gane ba na ndunala. Amse ga na fasolala. उनके पिछले रिकॉर्ड से ये साबित होता है कि हम ये सारा अमाउंट jadi no ko be ko na polo do ala sanda ma do ai fe do ama bela je no so dari ke na pa ba la ko ami fe ne so la ko ama je ga mi no so anga fer shila मेरे ख्याल से जैसे यश ने कहा बिल्कुल ऐसा ही करना चाहिए ko ne al tum na ma ke yashi tani Anyway friends, this is my last board meeting. I will be retiring tomorrow. ko shi ore shini ame ero anke ko me ne bina ta eritratila me Pleasure working with you. dimsen na mo do bla o be ke anye mo koy और मुझे लगता है कि अब किसी mena na di ko ko ta giri na faminka me eritratila shi bi tira don o kala surprise e be o balla mawla क्या जरूरत है ऐसे मीटिंग में आने की como na kera ngwa ero क्या जरूरत है ha मैं तो आपका ही भला सोच रहा था ko nya ke era ga era de kama मेरे बिजनेस के बारे में मैं ज्यादा ne ga affaire de ne ba nga affaire do ni ne de be ga affaire do अगले महीने उस आदमी की मृत्यु हो जाएगी जिसके ebe कंपनी fiki ka wardo affaire mina ni kuma ga nya fi atigi bi sakalo ko ba kana do ala Ago yash मैंने फाइल साइन की थी ai dossier mi la be sa ko nya si tegna la bla ama affaire jo यश प्लीज अंडरस्टैंड ko mi ja fa mi adro nya fi ko mena ibina na idro ko ibina bla बाकी बोर्ड मेंबर्स को भी ko fe ma nya fi ya ko ka ngadla ko mena प्लीज ko mi deli ko nya fa mo se मेरी माँ है ko ne ne badi 20 साल पहले चल बसी थी ka tana di samu gamo ko ne bado अब बाथरूम अकेले जा ko ya nyege nde ibina no fe wa gawo थैंक यू ai mi deli ga to aula Foden sigiri. Yes. Nana ne dossier ni. Kamala ne sigiri so patron ka bureau foteka. Aba mirija. Kone bita eretela ko demisen na mo do na kanya maya. Tengah nasa una nasu. थैंक यू फॉर योर Finiti, ai big begen yo ambulo. थक गए होंगे Isengana, मैं भी थक गया nere sengana. अब मैं थोड़ी देर के लिए Nivitan da duani kan lafiya duani. और आप भी आराम करिए अपने Gana कमरे ga में tiga sambur lega ti lafiya duani. अपने कमरे में Tiga sambur ti lafiya थैंक यू duani. Yesu kura sanam be boson ki ko soroban yeme ka tisinin bila so chamanjela Kena na स्विमिंग करने चाहते हो? kile fagi ko then come. na nake
Selam dibalik bana. Itu gila. Are you okay, Ricky? What can you do, Ricky? अगर तुम्हें स्विमिंग नहीं आती तो तुम Kaya पानी ko में ikana, muna iduna jira fiti se. तुमने कहा तो आ गया Iya fonga na drone na na. मैं जो भी कहूँगी तुम करोगे Wani ne me fa bole ne. Yawo. Kuma in jara sana mo ko ko. Nana ni akina doy. आँखों आँखों में दिल गया जहाँ जिसको वो मिल गया हुआ सिलसिला शुरू प्यार का Ako ikera mbolo wasai. पास है Ni so jara idoni na. एहसास है मौका यही है इजहार का Ne disbon boran taala. Akori sai. मत छेड़ो यूं दूर से हमको है मजबूर से छाया नशा के तुम पास हो आँखों आँखों में दिल गया जहाँ जिसको वो मिल गया हुआ सिलसिला शुरू प्यार का Sana mu wasara. Ka foni ye dron. Nya do ka fo. Nini mami janga yana ma yake ode ni. Niye nya do ka fo. Ne ka nga furu kyani ma ode ni. Niye nya do ka fo. Ne ka nga bweni na sutura bele jele ka ta bi mami ma furu konna na ode ka nga keni. Ni jade bele jele na na sana mu akina na kan kama le sekere. जिसमें जलने लगा मैंने रोका बहुत मन मचलने लगा इश्क की आग से जिसमें जलने लगा मैंने रोका बहुत मन मचलने लगा उलझी तेरी लटों को आज मैं सवार दूं बाहों के दायरे में ये घड़ी गुजार दूं ये सारा मंजर हिल गया ये सारा मंजर हिल गया आंखों आंखों में दिल गया हुआ सिलसिला शुरू प्यार का हुआ सिलसिला शुरू प्यार का हुआ सिलसिला Ko wani je duman dan na le. Jemi ni alilaba. Wa jugo te ma kanu bala de. Ewa yashi nana. Kana sanam ne nange insoro pisi ni dala ni chugaina. यश Ako yash? हाय Ko mumbe? हाय हाय रोहन Ewa info. सर कहाँ है Ego patronu. पापा नो प्रॉब्लम Akaka ni yere ba manyi ne bai. Ewa yashi nana ka so miri na uchara kumulula. Jigu dogara yere fe. Ana basi giledo. Tume faintana. सब ठीक हो जाएगा बेटे Kon dego ko rifendi la हो kon. सकता है तू ही गलत सोच रहा हो Ako ike chugo manja. Ema kon no famo. मैंने अपनी आंखों से देखा है मैं Ako ne ba ninye de yayi. Mashima la kali. अपनी आंखों से देखा है उसे उस जगह जो Nyere nye de yayi. Ani dinange ni urwani. मैंने अपना खून अपना पसीना अपनी जिंदगी Ne unwoshi ni सब freme कुछ ke किया ni है bala ke uro na unwoshi la. और अचानक कोई Ne और आ patri जाए ke dunya ke मेरे सारे mfai. सपने तोड़ दे Ka kobe ke akil na do kama.
sanam ka di n ye मैं ये भी बर्दाश्त कर लेता bon ne bɛ se ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ta faamu cɛkɔrɔba ko a bɛ taa retraite la मगर सनम lala i b'a sɔrɔ a bɛna nin kamalennin de bila a place la ka sanam ta ni b'o fɛ तुम तो जानती हो ना कब से प्यार करता हूँ मैं उससे i b'a dɔn kabini n ka dɔgɔ kabini n fitinin sanam ka di कब से o tɛ bi ko ye मैं ऐसा होने नहीं दूंगा a kan place minɛ na नहीं होने दूंगा ऐसा ka sanam ta yen n tɛna sɔn o ka tɛmɛ nɔgɔya la dɛ रिकी यू नो व्हाट यही वो हॉस्पिटल a ko b'a dɔn y'a ye dɔgɔtɔrɔsoba de ye ne ye n ka formation bɛɛ lajɛlen de kɛ yan n'an ka na ɲɔgɔn fɛ तुम्हें पता है मामा को तो यकीन ही नहीं होता कि a ko mama t'a dɔn ko ko n bɛna kɛ dɔgɔtɔrɔba de ye n ye dɔgɔtɔrɔya kalan de kɛ हाय क्रिस्टीना हाय Christina, ça va? Where's Professor Paul? Ko professeur Paul he's do upstairs. ya k'a bɛ sanfɛ रिकी तुम यही रुको rege ma kɔnɔ file submit ne करके ye अभी professeur आती Paul हूँ, la okay? sanfɛ ka na an bɛ taa ayiwa eriki a bɛ dɔgɔtɔrɔsoba in couloir la a ye sigi a bɛ sɔnna makɔnɔ a tulo bɛ mankan dɔ la banabaatɔba dɔ bɛ nali u bɛ girin na musokɔrɔba dɔ a ka bana ka farin dimi b'a kan ka bana ka jugu nana n'a ye salle opération na a bɛ wɔsi tuguni a bɛ wɔsi ten dɔgɔtɔrɔ y'a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ mansinw bɛɛ lajɛlen parakelen kɔ a ko ko musokɔrɔba dali k'a ka dɔgɔ ko a t'i ɲɛ dɔgɔtɔrɔ ka faamuyaliw y'a yira a la k'a t'i ɲɛ